مثلي عين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما المشرف لا تي في لجبا وموبيلا جرين فون إسلامية كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكم كنا لا كرامو ويلي ولا كولي كسي كرامو ما وسكيرو لا كبرو كنيو دين كنا فونيكا بأني أنكرامو دوبينيون في بي أنكرامو نانكلمة كابسلا نوي الشيخ عبد المؤمن مالي ni adoneno ni karamogo male ni almamido Sheikh Munir ka zawiya min be nyamakoro wa almamido bi annabi na jeka boroke dine kuna funi dola nga yene anga do anga boroko nala amba fanga karamogo ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ankaramo ina li jaranya ma fe ko ibismillah kuma siso kon la shirifuka kuma la siso alhamdulillah ani baro damne ni ayami yo fadhkuruni azkurukum no be ala kusuma kufo na ma fuma ko zikru arab kana ala kufo bi ame fe ka wala nda tawdika ala kusuma yere nafa jume bala no zikru fu samanti jume bala alhamdulillah rabbil alamin a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani la'inir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وشفيئنا في يوم لا يملك نفس لنفس شيئا والأمر يوم ذل الله. أستاذ كان ala folen ko ninga ala barkada am soli kra folo ni kra la bankan ale mi ala ku folo bele jele kundigi ana so dunga sanmo ana ka sayba sanmo ani jonyuma mun mi seda olu senano na foka se don la bama alhamdulillah ye kuma damena ni qur'an aya mi ne allah ta'ala ku foli am ala fo ola folka awala ala ta'ala wala mi mando ola ala ko fo allah ta'ala ram mako be femina anaka jonche usaz ala ko fo do allahu akbar ala manda kanga na fulo nyini amanda kanga barawore kale ayanda de kwanga na nyine ale allah ta'ala ko da imana me yoro anga ale allah ta'ala kusma sali dilama ala kusma de kama shun dilama wala sangana nyina ala ko jaga bo ikan na fulla wala sai kan nyina ala ko ikan na fulina boya ikata maka wala sai hakle jiga allah ta'ala la wala kama ne qur'anin laje ala kon ye qur'an fa beddu nyuana ne ala ko fok may allahu akbar o dod manye allah ta'ala ba fa yana qur'an kono fazikruni azkurukum washkuru li wala takfuruni ana allah ta'ala kusma no kala ne ala ba kusma oh melma ka ko ko ni nyina ala ko ala bi nyine ko de anana kuma ngunje ni minye ko ngale ala barkada angana ka fitir wala ali allah ta'ala ma fitir wala du na ya takalaje arabu kan de do anga bayel makana bamana ngana tande ni ko kafiri arabu kana dora tada fitir wala do aha o ko ni ma min nyina ala barkada ne ala kusma ko e bi fara kafiru ka o kora ko allah ta'ala mako be ala ku folo ko jugu aka jonson mona o ko fa halbi namdu la qur'ana kono ala bina jon le mena le nwele ya ayyuhal ladzina amanu ati songa be wele de ibina don o yorola ala ku fo ja amako be le mena fanana ni mel le mena se ka ala ku fo baye allahu akbar kuma na ko ya ayyuhal ladzina amanu ako izkurullaha zikran kaseera na'am kan ma mo taga sigin yore ne kan ko sebe Allah ta'ala shun dama san kono kalo kele ay jaga dama san kono shiya kele ay hiji dama ishi kono shiya kele seli dilama 24 heures kono shiya durudo o nga kuma na bina ala ko fofo e ko Allah ta'ala mangame o laben ako ya ayyuhal ladzina amanu izkurullaha zikran kaseera aw mo ko munul lemena leme ay ne ala ko fode ay ala kusma ka chaya ama hakekala hagame ko law kwanga ke ku ka chaya de ibe ye yoro ijija ika ala ko fo ibe ye yoro jija kenen nyina allah ta'ala kongo ala mo ko be odila ode kama do dola ala krana ka sebe o sigle
fɛn min ka di alakira yɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ u y'a ɲininka o la ko fɛn saba a y'o lakale fɛn min ka di Abubakar ye fɛn min ka di Usman ye fɛn min ka di Ali ye sahaba bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ Jibirila fana sɔrɔ o kɛnɛ kan Jibirila y'i dantigɛ baro in mɛ wuli fo se tigɛ Ala fana y'a sen don baro in na Ala nana mun fɔ a ko ale yɛrɛ Alahu Taala jarabi diɲɛ bɛɛ fɛn min ka di ale yɛrɛ Alahu Taala ye a ko fɛn saba don fɛn saba in na a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye lisanun la yansa an zikrullah Allahu akbar naam ko dalanen min ti ɲinɛ Ala ko fɔ kɔ fiyewu kuma bɛɛ a bɛ ka Ala ko fɔ a dala kuma bɛɛ a bɛ ka Alahu Taala ko fɔ dusukun na la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah astaghfirullah astaghfirullah wala bi soli ka Ala kira kan wala kuma bɛɛ a bi kuranɛ kalan a fɔ de ma ko Ala ko fɔ n'a fɔra anw fɛ ko Ala kosuma wala ni ko zikiru maa caman bɛ kumana gan diɲɛ laban tile in na parce que an bɛ min dɔn ni ko zikiru dɔrɔn ayiwa i bɛna ye diɲɛ laban micro ni dɔnkilidalaw ye min daminɛ kɔsa in na e hakila ko de ye zikiru ye ayi Ustaz Kane o tɛ zikiru ye i b'a sɔrɔ dɔnkilidala dɔ bɛ ka dɔnkili da yen ndama fɔlɔ dɔ bɛ ka ndama fɔ muso bangana dɔ bɛ k'i tigɛ k'i jan Ustaz Kane zikiru t'o ye zikiru de ye Alahu Taala kofɔlen ni dusukun sanuma ye o de kama kodɔnnaw ko o ma ko el zikiru miftahu hadratullah ko ɲɛ b'o Ala kofɔ yɛrɛ min na dɛ ko ni maa min b'a fɛ ka Ala kɛ bureau da kɔngɔ et puis i b'i fɛ da kɛ yɛlɛ i ye fana ko a tile bɛ e yɛrɛ bolo tile in ye jumɛn ye Ala ko fɔ i k'a caya Ala bɛ da yɛlɛ n'o tɛ an ɲɛ bɛ min na diɲɛ laban na o tɛ zikiru ye ndamafɔla bɛ ka ndama fɔ o bɛ k'a kun suli dɔnkala bɛ ka dɔn kan o bɛ k'a sen kɔrɔta ko Sirimami Hayidara tiɲɛ don Sirimami ye Hayidara ye nka e bɛ k'i ta kɛ cogo min na o tɛ zikiru ye donc zikiru ye Ala kofɔli de ye ka Ala ta a tɔgɔ dɔ ma ka o kofɔ ka caya zikiru ninnu kɔnɔna la n'an ye zikiru fɔ a yɛrɛ a ka ca astaghfirullah o ye dɔ ye astaghfirullah yɛrɛ samantiya jumɛn bɛ ale la Allahu akbar astaghfirullah samantiya ba de b'o la Ustaz Kane Ala kira yɛrɛ balola fɛn min kan o de ye astaghfirullah ye a bɛna fatu tuma min na Alahu Taala ka sɔrɔ k'a confirmer ni ka tanbo sigi a kan k'a d'a ma do duguma sura na encore iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba na'am o astaghfirullah Ala kira ko aka hadisa san mun chama na Bukhari la muslimuna ako jon san mo ay astaghfirullah fa ka caya astaghfirullah yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn astaghfirullah de ko Ala ya fama jɔn n'a ma cɛ kanu ne ka di Ala ye kojugu e mɛn ye Ala b'a dɔn i mɛn ye ne yɛrɛ mɛn ye Ala b'a dɔn ne mɛn ye alimami mɛn ye faama mɛn ye mais jɔn de ka ɲi se tigɛ Ala jɔn de ye se k'an ko k'an ye Ala jɔn de ye se ka jurumu sɛbɛn Ala jɔn de ye se k'a yafa se tigɛ Alahu Taala o de kama ni jɔn ko astaghfirullah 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 wala Ala yɛrɛ ti foyi ye o kɔfɛ fo ka yafa e ma a kɔrɔ de ko Ala yafa ma ne ye jɔn lafulen don Ala yafa ma ne ye jɔn lafulen don wa kiraw mɔgɔ bɛ na ɲumanw mɔgɔ bɛ na i n'a fɔ Ala kira yɛrɛ tun b'a kɛ cogo min na maa si tɛ yen k'i ye se k'i sen ta k'a da alijinɛ binakun na f'a k'a sɔrɔ Ala de yafali ma o tɛ yen o tuma astaghfirullah ye fɛn ba ye se tigɛ Alahu Taala bolo o de kama maa ɲumanw y'u gulo astaghfirullah la ni k'u ko k'u jɛ ne ka sɔrɔ ka sigi Ala kira baro kɛnɛ kan mɔgɔ min bɛ astaghfirullah caman kɛ sisan a tigi bɛ nafa jumɛn sɔrɔ a bɛ baraji jumɛn sɔrɔ a la maa min bɛ astaghfirullah ka Ustaz Kane i b'a fɔ k'i mago bɛ diɲɛlatigɛ hɛrɛ o hɛrɛ la i b'o sɔrɔ astaghfirullah kuranɛ nasi jɛ Nabila Nuhu n'a ka mɔɔw tuma min na n'u kɛla ɲɔgɔn na maa kana gɛlɛnbaw minnu bɛ yen ni Nuhu y'u wele san 900 ani kɔ u ma sɔn Ala la fiyewu mais Ala ko Nuhu k'a f'u ye k'u ka Alahu Taala yafa deli de astaghfiru rabbakum innahu kana gafara a fɔ k'u ka Alahu Taala yafa deli k'a dɔn Alahu Taala de ye jurumu yafa masa ye mais n'u ye Ala yafa deli mun bɛna d'u ma cɛ don sanjiko gɛlɛya b'u la u na sanji sɔrɔ dɔ ka nakɔforo ɲɛlen dɛ o ka nakɔforo na ɲa denko gɛlɛya bɛ dɔ la Ala na den ni o ma dɔ bɛ yen gɛrɛsɛgɛ ko gɛlɛya bɛ o la Alahu Taala n'o gɛrɛsɛgɛ fɔ nin ɲɛnamaya banna o kɔrɔ ye ko jɔn mako bɛ fɛn o fɛn kɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na n'i y'i gulo astaghfirullah la siga t'a la o b'o sama ni ka se i ma
astaghfirullah fɛn ba ye sa foyi tɛ anw ni an ka ɲinifɛnw cɛ fɔ jurumu koyi mais n y'a ɲini ka dɛsɛ n ye kalan kɛ ka dɛsɛ hakili girinna gɛrɛsɛgɛ sirinna jurumu de ka ca ok i gulo astaghfirullah la o bɛ jɔ jurumu ko k'i jɛ k'i gɛrɛ ala la n'i dun gɛrɛla ala i bɛ fɛn o fɛn fɔ ala ye ala kɛlen don k'o jaabi siga foyi t'a la donc astaghfirullah bɛ hadamaden ka diɲɛ n'a ka lahara bɛɛ dilan parce que astaghfirullah bɛ mɔgɔ gɛrɛ ala la i y'a fɔ cogo min na ni maa ni ala mabɔlen ɲɔgɔn na dɔɔnin i jɔn yɛrɛ de ka ala kota don ni ala kota ni ala yafa ɲini ala yafari ma bɛ gɛrɛ ala la ni i mago jɔra fɛn o fɛn na ni ko ala ba nin kɛ ɲɛ dɔrɔn siga t'a ala b'a jaabi ni ala wele hayi maa wɛrɛ ye e yɛrɛ tɛ hayi maa wɛrɛ ala bɛ o jaabi parce que tuma caman b'a fɔ ko an ka duwawu tɛ jaabi an ka duwawu jurumu de b'a bali ka jaabi astaghfirullah kɔfɛ waati nacogoya kama ala kofɔ dɔ fɛn wɛrɛ bɛ fana min ye zikuru min ye ala kofɔ dɔ ye hakili o fana ye belebele o ye ka seli ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam i bɛ se ka dakuruɲɛ fila jumɛn fɔ an ye salatu fana nafa kan salatu nafa ustazu kanu naam i y'a fɔ cogo min na an bɛ dakuruɲɛ kelen ni fila de fɔ n'o tɛ maa se k'o nafa fɔ ka se a dan na naam m'a f'i ɲɛna ko ala kira yɛrɛ bɛ astaghfirullah kɛ wa bon sisan e selen ye min ma dɛ i dotɔ ala yɛrɛ ka foro de kɔnɔ ye ala yɛrɛ bɛ min kɛ ala yɛrɛ ka zikiru an bɛ kuma de daminɛ ni zikiru ye ja ala yɛrɛ de ye zikiru kɛla cɛkɔrɔba ye Allahu akbar ala yɛrɛ bɛ kofɔli kɛ ala yɛrɛ de bɛ kofɔli kɛ ala yɛrɛ de bɛ zikiru kɛ ala ka zikiru ye jumɛn o de ye sɔli ala kira kan Allahu akbar kuranɛ nasijɛ ustazu kanu bada auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alayhi kuma banna yawo maa de y'a dɔ yan ko ala taala mako bɛ fɛn dɔ la a kɛ jɔnw na min tɛ seli ni su ye n'o ye jɔn ɲumanw ye o de kama a yɛrɛ bi baara min kɛ a y'o fɔ an ɲɛna sankolo dali dugukolo dali o ko tɛ o ala tilala o la tile 6 an bɛ tile 7 dafa o la mais toujours ala bɛ baara la dun baara in ye jumɛn ye sɔli kɛlɛ ala kira kan a y'a daminɛ don jumɛn o t'a ni maa cɛ a bɛna dabila don jumɛn o t'a ni maa cɛ yusɔluna ala nabi a bɛ ka continuer a bɛ ka continuer a tɛ ka jɔ ayi a bɛ dabila don jumɛn o t'a ni maa cɛ a daminɛ don ma dɔn a dabila don ma dɔn mais a ma d'aw ma a ye jɔn ɲumanw de wele ko ya ayyuhal ladzina amanu a ye na don hadara kɔnɔ dɛ an ka sɔli ala kira kan ala yɛrɛ n'a kɛ mɛlɛkɛw bi min kɛ mais nafa belebeleba jumɛn bɛ nin na tan anw kɛlen ka ala dɛmɛ a kɛ baara la tiɲɛ don ala kɛlen ka anw wele o dama tɛ dɛ ko ni anw b'a fɛ ka se tigɛ ala yɛrɛ bila baara la an ka seli n'an ka sun t'o kɛ sɛbɛba wɛrɛ bɛ olu baraji la o jateminɛ wɛrɛ bɛ o la ala ka ci ka ca o ma mais n'an b'a fɛ ka ala yɛrɛ bila baara la anw n'an jurumu k'an ka sɔli ala kira kan Allahu akbar naam ala kira dalanen na ko ni maa min sɔlila ale kira kan siɲɛ kelen ko ala n'a kɛ mɛlɛkɛw bi sɔli i kan siɲɛ 10 ko ni sɔlila ala kira kan siɲɛ 10 ko ala n'a kɛ mɛlɛkɛw bi sɔli i kan siɲɛ 100 ko ni sɔlila ala kira kan siɲɛ 100 ko ala n'a kɛ mɛlɛkɛw bi sɔli i kan siɲɛ 1000 ko ni maa min ye siɲɛ 1000 ka sɔlatu la dun ayi ko ye kamankun ni ala kira kamankun bi ɲɔgɔn jɔsi ni ka don alijinɛ kɔnɔ sa Allahu akbar naam bon maa ɲumanw y'a dɔn seli ye tiɲɛ ye sun ye tiɲɛ ye jaka ni hiji bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye mais ala sɛbɛ de ye ala kira ko ye sallallahu alaihi wasallam naam o de kama Sheikh Abdul Kadir Jilani minnu ma sɔn ka sa u ye sabaliya ji de min n'o ɲɛnamaya ji ye sɔlatu don o de kama Sheikhna Ahmad Hamahullahu minnu ma sɔn ka sa u ye sabaliya ji de min sɔli don ala kira kan o de kama Sheikh Ibrahim Yasil Kaulaki u ma sɔn ka sa ni sɔli ye ala kira kan ɲɛrɛkɔrɔmɔgɔw de ma ka sa ni olu ma sɔn ka sa ni sɔli ye ala kira kan o tuma n'i b'a fɛ ka min ɲɛnamaya ji la gɛrɛ Allahu Taala yɛrɛ bɛ baara min kɛ sɔlatu don karamɔgɔ Male n'an ko an bɛ kuma jɔ salatu kan an ma ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka kuma salatu kan a nafa tɛ se ka fɔ ka ban nka kuma bɛ kɔnkɔrɔnya dɔrɔn hakili walasa a ka sɔrɔ sɔrɔ hakili kɔrɔ hakilima b'a tɔ faamu e k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ salatu la i tɛ nimisa la abada kalima dɔ fana bɛ yen nɔ min bɛ min yɛrɛ ye a bɛɛ lajɛlen ye n'a bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'a b'a fɔ ko kalimatu tawhid la ilaha illallah maa si tɛ yen ni ala tɛ ale fana jɔyɔrɔ dɔ b'ale fana na zikuru cɛ ma wa ustaz kan jɔyɔrɔba de bɛ o la naam an bɛ tɛmɛ istighfaru kan wa awɔ a dɔn ustaz kan i yɛrɛ kunkolo ka ɲi dɛ e bɛ ka kuma damadɔ da ɲɔgɔn kan sisan zikuru ka ca mais kasi ka nin zaba da ɲɔgɔn kan tan ko nin de ye pɔnyɛba de ye a la naam k'a daminɛ astaghfirullah la ni k'o bila kana don sɔli la ni kana kuncɛ la ilaha illallah la i dɔn da ala ka bulon kɔnɔ ye de siga tɛ nin na naam a bɛ fɔ min ma ko miftahul janna
o de la ilaha illallah la ilaha illallah naam aljina kile naam nani diɲɛ fa ye i ka baara la i kana ni lahara fa ye i ka baara la ni analyse kɛla la k'a lajɛ ka taa sɔrɔ la ilaha illallahu kisɛ kelen t'a la bɛɛ bi bila kɛrɛfɛ ala aw fɔ de ma ko miftahul janna ni mɔgɔ maa sɛlɛnna ye alikama jɔ don la ilaha illallahu k'a sɔrɔ a bɛ ka baaraw cara i y'a fɔ i kɔnɔna jɛlen i dalen Allahu taala la ala kɛra k'o k'e don alijinɛ na Allahu akbar la ilaha illallah a kɔrɔ ye di ni ye sankolo 7 mɔmɔ ka dugukolo 7 mɔmɔ ko maa si tɛ yen min kan ka kɛ bato fɔ ala kili nin kuma ka ɲi ne ka di ala ye kojugu e ka ala ka sɛbɛnya jira la ni ala taala ka bonya ye sankolo 7 dugukolo 7 dɔw bana ala la k'a ka bɔlini ngurunin bato ye dɔw bana ala la k'a ka tile bato ye dɔw bana ala la k'a ka baji bato ye dɔw bana ala la k'a kɛ yɛrɛ sagokɛ ye nka e min ko la ilaha illallah ma wɛrɛ tɛ yen fo n'a kɛra Allahu taala ye ala kɛra ko ni jɔn ye nin kumakan in bɔ i da kɔnɔ dɛ nin kumakan kelen n'i y'a bɔ i da kɔnɔ a ko a bɛ kɛ nɔrɔ de ye ka yɛlɛ sanfɛ a bɛ taa bari larusi la larusi bɛ lamaga a bɛ lamaga a bɛ lamaga o sabu kɔnɔ o kabakoba de ye kumakan a kɛ fiɲɛ anw da kɔnɔ nka ala kɛra ko k'a de ka bon sanfɛ kojugu larusi min n'a bɛ ka lamaga mɛlɛkɛ ba seegin de kɛmɛ k'a ta a mɛlɛkɛ ba seegin in kelen o kelen ni se tɛ ka ala ye yamaru da fɛn o fɛn ma k'a kɛ jugu jugu ma o dugukolo ko baalen ye o sen da yɔrɔ ti yan dugukolo n'a mun bɛ bɛɛ o fɛn seegin e k'o sen kelen da yɔrɔ jateminɛ kɛ e k'o sen 2 da yɔrɔ jateminɛ i k'o fɛn seegin jateminɛ mɛ larusi bɛ lamaga ni o ye ko e ko di k'e ko la ilaha illallah se tɛ ka ala bɛna fɔ larusi ma yala a kɛla de i tɛ basigi wa larusi b'a fɔ ne bɛ se ka basigi cogo di kumakan zanima min nana sisan ne ma yamaruya sɔrɔ e ala bolo k'a fɔ k'i yafa o tigi ma ne bɛ se ka basigi wa ala b'a fɔ ko ne ka yafa de kɔnɔ ni ne tun bɛ yafa na kumakan zanima in tɛ se ka bɔ a da kɔnɔ ne yafa la ma o de y'a bila k'a fɔ la ilaha illallah o de kama cɛbaw ye nin fɛn saba fara ɲɔgɔn kan astaghfirullah salatu ala nabi la ilaha illallah i n'a fɔ Cheikh Ahmad Tijani n'i donna torikatu tijaniya kɔnɔ i b'a sɔrɔ torikatu tijaniya de sigi mɛ nin fɛn saba kan an bɛ kulo tijaniya dɔw hakili la ko n'i donna k'i bɛ taa kɔlɔsi de ta k'i sigi Cheikh Ahmad Tijani tɔgɔ kan non Cheikh Ahmad Tijani i t'a ba tɔgɔ fɔ i t'a fa tɔgɔ fɔ i bɛ sɔngɔ ni ala de ye k'a daminɛ astaghfirullah la ka se salatu ala nabi ma ni kana kuncɛ la ilaha illallah n'o tɛ o ma sɔrɔ maa min ka kumakan na o ma sɔrɔ maa min dusukun na e na taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini i yɛrɛ la alikama jɔ o tɛ ala taala ka alijinɛ ye o de kama don dɔ la nabila nuhu a fana hiɲɛ zikirukɛlaba ye min ala ko fɔ kosɛbɛ a nana ɲa k'a yɛrɛ la a kɛ ala ko fɔ la don dɔ la a kabakoya la a ye ala ɲininka a ko ala est-ce que danfɛn bɛ dugukolo kɔ ka bin min ye ala ko fɔ komi ne wa musow kana o bɛ to ka kɛ o kuma dɔw la n'i ka ɲi i yɛrɛ bɛ to ka sɔn i ka limina ye kuma dɔw la sani ala k'a jaabi tɔrɔmusoba dɔ b'ale kɛ fiɲɛ jukɔrɔ ye o tɔrɔmusoba in de y'a jaabi tɔrɔmusoba in ko a ma ko a ko e bɛ a ko ne bɛ dɛrɛ a ko e tɛ maloya kɛ ala ɲininka nin na e ye joli ka ala ko fɔ la musow b'i bolo denw b'i bolo i bɛ da i bɛ sunɔgɔ i bɛ ji min a ko ne min filɛ nin y'a ɲini ne san 70 ye o san 70 kɔnɔ n tɛ sunɔgɔ n tɛ ji min n tɛ dumuni kɛ n muso tɛ n bolo n mako tɛ den na o san 70 kɔnɔ ne bɛ ka zikiru kɛ ne bɛ ka ala ko fɔ o danfɛn dɔ ye Musa y'a kunkolo siɲɛ a y'a dɔn danfɛn wɛrɛw bɛ Alahu taala fɛ minnu bɛ ala ko fɔ min ni hadamadenw tɛ kelen ye Allahu akbar naam muso kɔnɔ kabako don dɛ kamera minnu filɛ nin bɛɛ bɛ Alahu taala de ko fɔ jiri minnu bɛ nin bɛɛ bɛ Alahu taala ko fɔ mutari bɛ ala ko fɔ tile ni kalo nin bɛɛ lajɛlen bɛ Alahu taala de ko fɔ ni min banna ala ko fɔ o bɛ jɔ ye o de kama don dɔ la sufika dɔ a ye sigila ni a denmuso ye ka baro kɛ mɛ a ka baara ye mɔnikɛ de ye baro in ye fɛn jumɛn ye a ko ni sɔmɔnɔ taala baji la wala ni boso taala baji la a bɛ jɛgɛ minnu minɛ ko denmuso in b'a dɔn jɛgɛ in min minɛ kun min kama denmuso ko ayi a ko a b'a sɔrɔ jɛgɛ ninnu ni ɲinɛna ala ko fɔ kɔ ko ni jɛgɛ min ɲinɛna zikiru kɔ ni boso ka y'a kɛ jɔ fili wala ni dɔlen da la k'o b'o de minɛ o bɛna kɛ ka bosomuso ka naja denmuso y'a kun kɔmi dugu jɛra ale fana ye jɔ ta ka denmuso wele k'u ka taa najɛgɛ ɲini u taara tile ka mɔni ka fisa kan n'ale ye salenba min minɛ a b'o di denmuso ma denmuso b'o filɛ k'o filɛ baba y'a fɔ ne ɲɛna sɔrɔ ko ni min bana ka ala wele k'o bi minɛ jɔ la ni ne bana ka ala wele anw de bɛna taa o ala wele bali kɛ n'a ye ale b'o bila ji la
cɛkɔrɔba hakilila sisan kɔni bɔrɛ fala cɛkɔrɔba ko sisan an ka yɛlɛ gere kan u yɛlɛla cɛkɔrɔba nana sɔrɔ fɛn tɛ bɔrɛ kɔnɔ ale y'i bolo kuru k'a b'a jigi den jɛki la denmuso k'a ma ko baba ko sabali dɛ a ko surɔ an kɔrɔ e m'a fɔ ne ɲɛna ko n'i ye sɔmɔnɔw ka taa ka jɛgɛ min minɛ k'a b'a sɔrɔ o de bana kɛ ala wele a ko ne fana ni maa kanu jɛgɛ min bana kɛ ala wele anw ka taa o ala wele bali tobi ni k'o dun a ko ne ni m'o fana kanu nin b'a jira na Ustaz Kanu dantanfɛnw olu bɛ Alahu Taala wele o tuma ala mako bɛ ala kira mandenw de la anw ka Alahu Taala de wele k'a caya o de kama a nana n'a ye alikuranɛ kɔnɔ a ko an ka seli ye fɛnba ye dɛ ko seli bɛ hadamaden jurumu ko ka bɔ i la pewu ni k'i régler k'i bila sira ɲuman fɛ nka a nana kuma in jɛ ni fɛn jumɛn ye wala zikirulahi Allahu akbar seli ka bon kɛ sun ka bon jaga ka bon hiji ka bon a ko nka ala ko fɔ de ka bon Ustaz Kanu ala ko fɔ ye fɛnba ye e m'a ye don dɔ la ala kɛra ko a ka sahibaw ma a ko ale tɛ maɲumandɔ kuma fɔbaa makari minɛ maɲumandɔ kuma fɔbaa min ye ale balimakɛ Yunusa kɛ dugawu dɔ o dugawu dɔlen kɔfɛ ka tila k'i da k'a fiyɛ sunɔgɔ ka k'e kɔmana galen don ko kalon don ko tigi hinɛ t'ale la Yunusa ka dugawu kun ye jumɛn ye nin zikiri don la ilaha illa anta subhanaka in kuntum minaz zalimin Cheikh Maleye an y'a fɔ cogo min na an ka waati kuntala ka surun zikru kuma fɔli ma dakunya laban jumɛn bɛ ani ladilikan jumɛn bɛ k'a ɲɛsin an filɛbagaw ma walasa u k'u sɔgɔ zikru la ne ka dugawu k'an ye Ustaz Kanu dakuran laban min bɛ ne bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma o de ye an k'an jija an k'an sɔgɔ zikru la n'an b'a fɛ diɲɛ bɛɛ kɛ lafiya militi kelen senkɔni kelen diɲɛ bɛɛ kɛ ala ko fɔba ye an bɛɛ bɛ lafiya sisan marifa bɛ bila kɔngɔ bɛ ban sɛgɛn bɛ ban zikiri de b'a kɛ Allahu akbar ala y'o de fɔ an ɲɛna alikuranɛ kɔnɔ a ko ni maa min dun y'i jɛngɛ ka bɔ ale ala kofɔli ma k'i ne balo maɲuman dɔ ko la dɛ wa man a'arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan maa o maa min y'i jɛngɛ ka bɔ ala kofɔ ma i ne balo maɲuman dɔ ko la o kɔrɔ ye jumɛn ye n'i y'i poro ala kofɔ la walahi i hakili ne sigi i ne balo ko ɲuman na lafiya n'o don diɲɛ kɔnɔ lafiya n'o don jamana kɔnɔ o la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ an ka jamana ala k'a basigi hakili sigi ni basigi ni ɲɛmajɔ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'a sabati an ka jamana kɔnɔ an ka diinɛ ɲɛmaa minnu n'olu bɛ k'an gidi an bɛ ɲinɛ o kɔ dɛ Ustaz Kanu an bɛ dugawu k'u ye olu bɛ marché ni anw ka dugawu de ye u ma bɛɛ sɔn an ka wari la u ma bɛɛ sɔn an ka sanu na mais an kana ɲinɛ u kɔ dugawu la i n'a fɔ an ka sekuba minnu bɛ yen ka daminɛ Sheikh Usmane Madani Hadara a n'a kɛ groupement bɛɛ lajɛlen ani an fa n'an karamɔgɔ ayiwa Sheikh Muniru Mahi Haidara olu n'u jɛɲɔgɔnw an bɛ dugawu de kɛrɛnkɛrɛn u ye ka ɲini Alahu Taala fɛ rabi u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na Mali ka kelenya na ani Mali ka ɲɔgɔn bɛɛ la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ rabi u ye ŋana ɲuman min ta Ala k'o minɛ an n'u ma Ala kira kanu kama sɔli ala rasul sallallahu alaihi wasallam an bɛ an karamɔgɔ Abdulmumin Male ni a dɔnnen ni karamɔgɔ Male an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a ye dakunya dama dama min fɔ an ye Ala ko fɔ kan an bɛ Alahu Taala deli Ala k'a kɛ an nafalan ye zikru de ye fɛn min kan ka kɛ hadamaden ninku ye fɛn min bɛ hadamaden na marché a fɔli ka nɔgɔn i bɛ se k'i to waati bɛɛ la i bɛ astaghfirullah fɔ i ka bitigi kɔnɔ i bɛ circulation na i b'i ka mobili kɔnɔ astaghfirullah ka seli alakira kan sallallahu alaihi wa sallam fɛnw tɛ a fɔli man gɛlɛn mais a dala fɔli dɔrɔn fana tɛ a dala fɔli dɔrɔn fana tɛ f'a ka sabati dusukun na tuma min na hadamaden bɛ k'a fɔ astaghfirullah ala yafa ma f'a k'a sɔrɔ a bɔlen don a ka ala kotaw bɛɛ la a nimisalen don a ka ala kota a ye ala kota mun kɛ a nimisalen n'olu bɛɛ la a kelen don ka layidu di ala ma k'a fɔ k'ale tɛna ala kota in kɛ tuguni ni astaghfirullah kɛra o cogo la hali n'a kɛra siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba ye o de ye jɔyɔrɔ nka ka su bɛɛ b'an astaghfirullah ka astaghfirullah ba 12 wirdo wala k'a ba 100 ni ba 24 wirdo ka tila ka ala sɔsɔ i bɛ ka continuer ala sɔsɔ la o e ma zikuru kɛ e ma zikuru kɛ ka seli ala kira kan fana sallallahu alaihi wasallam nafaw b'a la nka fa k'a sɔrɔ fana ala kira ye yamaruya minɛ i bɛ k'o kɛ ala kira ye bali minɛ i bɛ ka olu to yen ninnu de ye zikuru ye ka zikuru kɛ ni nɛn ye zikuru ka kɛ ni dusukun ye wa zikuru min bɛ ka kɛ a nɔ ka ye i farikolo fana na an bɛ Alahu Taala deli an bɛ ka zikuru mun kɛ ala k'an kɛ zikurukɛla yɛrɛ yɛrɛ ye n'an ye zikuru min fana kɛ an bɛ Alahu Taala deli ala k'a baraji dafa ni sɛbɛn an ye ala k'a kɛ k'an ka mizani girinya an bɛ Alahu Taala deli zikurukɛlaw jamana in sigilen bɛ zikurukɛla minnu kamankun kan i da sera ma an ka shehu ninnu an bɛ Alahu Taala ya zikuru ninnu ani zikirukɛla ninnu ala k'u kɛ k'an ka jamana in kosuma k'an ka jamana in kolosuma gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ jamanadenw kan nin waati in na an bɛ Alahu Taala ala ka gɛlɛya in wuli ka bɛn sabati jamana in kɔnɔ ka kelenya sabati jamana in kɔnɔ la an bɛ Alahu Taala ala k'o kɛ ala kira n'a somɔgɔw bonya n'o barika kama aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaranin kɔrɔ ka Shirifila TV la ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la an b'aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman na aw ka filɛliko ɲuman na
an bɛ Alahu taala deli Ala ka sigina nataw fana jira an na wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah.